Ok. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma maliyum. Ambao fo kau barkada abalma keni au dengedo amarasila jury chercheur. Biais samedi 30 septembre 2023. Balma nouvelle ou bien, nouvelle Dumombe, nouvelle Dumombe. Balma a partagé a canal. C'est-à-dire a canal sanga kana o jigitigere mali arme. La kana o jigitigere ko be sena. Ko be sena naba kalama. Balma o mena révélation padem ke aouye. Donc ama yini au fait vraiment aka vidéo aka partager aka kerbla. Ko armée malienne beka goshili ke à 100 km de Kidal en information seront. Ka bo Balma ke chodi ak armée malienne a beka goshili ke à 100 km de Kidal, 100 km. Euro ni Kidal o pango kele ani yawawai. Balma o temeli amena andado attaque mingera Joara ni Murdia. Balma o abe koloshi bla bi Mali armée. Abena son davantage aga armée. Abeka sengeni muyu mingere. Nimisata la transition ngora, nimisata la strasu beka monnaie bebwana. Donc amena andado au fenela parce que obeka stratégie donc abe fondement harcèlement quoi. Ka attaquer objectif obela inin dore ko. Mais il faut tenir yani ministre makata. Ani nouvelle waro be nouvelle kacha. Balma Tessalit ni agelo kan o kan a dit en principe Mali armée duna Tessalit aduna agelo ama mangango kuma me po bikambe di ama. Olu beni kidal che pango kele ani wawa balma bi information kadi bi nouvelle kadi. Donc je veux le maximum de partage ou kelen do ganga page signaler abe wakati jambo esiya famu. Donc au temele antse ka vidéo damne ka fo ambe deux là un clef la deux observer en balma ke no bedi dante ala ka kalfamina ala mana minga ore kan ara ba ene na kuma émission ko jugu ala chelema envoie ka est-ce que vous voyez mais dante ko kanga aklito fasola ngana son fasoka bi. Donc ambe continuer ka faso indeme ore be dia dante ala ka hina dante la ala ka dawro suma ala ka jigin royani ala sonanti nyina ko ala ka me ka saraka bo aye. Donc a partager ka anga shérif ka fo chaque shérif tiami adara kabako fratigi ala shérif ka so kabako frala fra munu na ka impana bade ma tension diabète furudimi rendimi ko dimi shérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 kanga kutubu nanga walu fo no shekula sana kane pele abese ko ateta te mokochi ko kona gelara malikola wili beke ka segere an be mawludula segu fene wa an beka yogon soro ziara a ore na faga boko ina re la sana kane kola ziara beke sini sekoro an beka yogon soro sekoro balmo do fenfe beke balmo ka chala fa chama me jabire ni do jabira iba do kabri sur place ibtani hamimie iba e kabri sur place a chama me yana bo kabri yen. Donc balmo an yogon soro sini ziara kenega no shegula sana kanega ziara. Donc à chaque sala fo kanjalo ale de faye segu dauda kanjalo fo yan fo tubakura murke ka foli a belebele bia. Donc ame do anga sujet kono an bora sanka information soro comme Mali armée ka beka frappe aérienne intensive de ke eskia famu à 100 km de Kidal. Mali armée ka beka goshili ke anefis abeka goshili ke almustrat avec un goshili ke Tinkware mbalmo force aérienne fenfebe Mali polo bi a mbalmo a pere beka do en action avion munu mambulo a avion clanché bere beka do en action bi Mali nord là en force aérienne à capacité à 50% balmo bi a bébé bara la koronfela la balmo ibe sécurité iba d'abord albatros ou bena nolu nana nolu e nyama FIFA sukoyu bena olu be goshili ke nolu e goshili ke ka ennemi détruit ka affaibli super tikano fana bena ni super tikano nana iba e avion me ka succéder de avion iba faut be défiler de la bi Mali koronfela la balmo dabe terroriste sema mo ye bi sunogotu o tise ka ni yafo wallahi mi me ka da sema kan bi goshili me ka da sema ka bi o tise ka yafo balmo
ngoni sukoyu temena ibaye ka fo quelques minutes olu bena teme ku ga arme lourdu goshi ibaye e albatrosu fana bena arme munu fana be nu ka giro olu fana bena ko lu goshi no bora tuni bolmo ibaye ka fo hélicoptère ou bena olu be rentrer dans la danse parce que ou beka to ku ga mobile yeregede nu mobile farayon nga ni avion mena le droit be mobile yerege ibaye ka fo hélicoptère ou be wuli ibaye hélicoptère tan duro olu be seka wuli ou bigu nodo bugu goshi nu yerekera hélicoptère be yereke ou no fait ou manata wo koran hélicoptère be ta o wola mbalma hélicoptère ou mana boy drone be ka sorokana drone me munge ibaye sa do be boliku be do dugu konna la do be boliku tu yami population na balma ore se fait drone be sorokana ka frappe chirurgicale ou ka lu be na carré konna la mo drone particularité mi ale précision a précision ni a fli a tese ka cible jet a cible jet o à 1 mm près ka cible jet o à 1 mm o koro ya tese ka cible jet ko shila kwa palmo drone fana be sorogana ka koshili ke sa l'armée malienne est prête à en découdre ko kelembe bande jagoya la ko kelembe ban jagoya donc goshili parce que c'est moi be ka an me ka to fin do la an akilla mu aramadien do an akilla esiya fomu ko sigiga fo be ko ingla on est autoglan ou be ka barmali armée la ka attaquer ka burkata kidal alentour la armée malienne ko ko de banasisa ibe mali armée attaquer o ka be tiama mais que beti dro non teke ibe mali armée attaquer do mina ibta lahara o do fura fo to la ibe mali armée attaquer ibta lahara ore senfe o yanga do mi attaquer joara ani murdia balma wa tegere fo anga force spéciale ku ay tegere fo anga drone ku aba donc a fo ko sema mo ou terroriste sema mo ou nana ga tia plus de 300 véhicules ou non nana aba do objectif mena révélation e ka were uni objectif dori nana ay ni kuma la mekanya abu kuna ko lere ko attaque minkara ko ni usera ko attaque d'ampleur nyon were ke ko population me wuli asimin ko eta nunu kama ay ni la mere o la anga akli to ayere la abu kuna ku elere kan attaquer limnge ko nu sera ko nyon were ke tuguni ko population me wuli asimin nunu kama ma famu kwa balmawo aw bi aw fenfe be kuma la aw perele no asimin nga wole blama wallahi am tafrona bi am be perele no kuma kela be perele no bi ka marfa ta kata mali armée deme mali be perele no bi ka ke réserve nationale ka ta armée deme e kaw ya nga kano atage kaw nga dimi ko ka wuli asimin nunu kama ka wuli shogal nunu kama ka wuli Sadio Camara fo ka dugukolo melega to ke min kana tetela yoro awati an ma ko famu anga strasi do sara an ma famu an willa ka présenter donc o de u ka objectif ye ko na e kan damado attaquer ko fratala ko population me wuli asimi nunu ngama ma famu wala ma famu mbalmo mo kalenten min be wuli asimi nunu andalen dula wallahi andalen do Sadio Camara la ina fo kale aga mafa esi afam andalen do Sadio Camara la be ka bara min ka be chesri mina abeka armée demeli mige abeka balmo minando beka monter ma foyer bi à l'heure où je vous parle avion courant do beka monter à l'heure où je vous parle minan courant dona mali la ma delika munu yi chem balmo anga autorité be joli la re ou teka kuma de sema be fa anga kuma minga ante okeo ou be fe anga fokanu be kelela foka dugolo melegani sema te kelela nanya tiganda la gani sema be yona balmo ou ta demander ko cesser les faits pendant que ou be kelela ou ba la ka demander ko cesser les faits na udale no era la muna ba foko ko kelejo wa kelente jo cheo ko kele me jo na o me yona mali armée tant qu'ama do kidal kele atejo donc ade se ba e ka fo unana murdia kan attaquer limke anin joara balmo iba e ka fo hélicoptère duru de willa folo kata force spéciale ou larguer anga force spéciale ou larguer balmo mali force spéciale ou composé l'un d'un commando parachutiste oui du bataillon autonome des forces spéciales nous asiminga unité est-ce qu'il y a de la force anti-terroriste nous forçaté balmo wallahi terroriste testera mo kanya kan nunu bo penalache balmo kelenga nunu larguer douara kan alentour là balmo mu e kan encercler
Sema mɔgɔw ni minnu ko k'u bɛ bɔ u bɛna force spéciale sɔrɔ yen balimaw dangɔrɔba mugu cili de daminɛla balimaw cɛ dumanw u kofɔlen don ɲɔgɔn ye an ka cɛw tɛgɛ ka di dibi la n'u y'i bɔ u ti jɛ kɛnɛ kan n'u y'i bɔ an ka force spéciale u tɛ mugu ci ko paratatata n bɛ k'o de fɔ u ka mugu ye fin pɔn balimaw jɔra u kɛlen ka kan encercler force spéciale balimaw i yɛlɛma i bɛ ka hadamadenw kunkolo jigintɔ de kunkolo de bɛ ka buru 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 balimaw fa de wulila terroriste dɔw la quoi jɔrakaw ko k'olu ye suruw ɲɛla k'u kun t'a dɔn ko hadamaden bɛ se ka sa ta hadamaden kunkolo parce que force spéciale u ti viser yɔrɔ wɛrɛ ni kunkolo tɛ kunkolow bɛ disi balimaw u ye fa de don u la quoi u ye terroriste u ye su de k'u n'u dɔnko cɛ o kɛlen k'u bɛ boli ka na u ka mobiliw ta balimaw an ka drone sɔrɔla ka baara kɛ balimaw an ka drone ye baara daminɛ o senfɛ pa kɛra tiɲɛni ye balimaw k'u bɛ replier n'an ka drone est ce que y'a faamu ko n'u nana u bɛ ka mobiliw suma de n'u ko baraw i b'a ye mobili bɛ jigin ka pɛtɛ n'u ko badaw i b'a ye mobili bɛ jigin ka pɛtɛ u bɛ k'a kɛ mobiliw ku daw i bɛ ka sema ka mobiliw jigintɔ de u bɛ ka jigin o de siratigɛ la balimaw wallahi u ye boli u sa tagama ye bon u b'o tagama min na k'u b'u replier Kidal u tagatɔ Kidal balimaw jɔra attaquera don min na ka na bila bila armée gosili de kɛ armée ko san k'a t'u to yen u y'u dogo yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ t'u kama u y'u dogo yɔrɔ o yɔrɔ parce que u ka objectif kun ye n'u y'a attaque kɛ u bɛ boli ka taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu est ce que y'a faamu n'o contrôle bɛ MINUSMA bolo est ce que y'a faamu donc a b'u kunna ko n'an ye frappe kɛ ko n'an filila frappe la an ka frappe dɔ ka se MINUSMA ka kan ma ko kɛlɛ nature bɛ yɛlɛma n balimaw an ka drone i m'a ye sisan armée bɛ ka drone utiliser a n bɛ ka révélation pourquoi armée ka drone utilisation fanga ka bon sisan parce que u bɛ fɛ kɛlɛ in kɔnɔ an ka bombe dɔw ka fili ka se MINUSMA ka yɔrɔ ma drone précision c'est chirurgical o de la bi armée bɛ ka u gɛn fo MINUSMA ka kan da la n ko drone b'a jigin ko k'a sɔrɔ an ka missile ma se MINUSMA ka kama an bɛ ka u bɔrɔntɔ k'a sɔrɔ u bɛ fɛ kɛlɛ ka kɛ cogo min na an ka marifaw ka se MINUSMA ka mɔgɔw ma an ka marifa si tɛ ka s'u ma balimaw an ka drone ninnu bɛ ka frappe min kɛ bi c'est des frappes chirurgicales des frappes de précision balimaw an bɛ mun de kɛ sisan bɛɛ de ka dugawu kɛ jɔra kan minɛla terroriste min sara a ka ca mɔgɔ 100 halisa u bɛ ka compter de évaluation de bɛ ka kɛ dimi min parti min donna terroriste ma mɔgɔw kun armée bɛ ka su de compter n balimaw su fɛn fɛn taara kɔngɔ kɔnɔ armée ko zɛna mɔgɔ sara u b'a bɛɛ dafɔ wa k'u t'u to yen o de la armée b'u bunte bi u y'u replier Anefis u y'u replier Al-Mustrad Tin Kouawer olu ni Kidal à 100 km n balimaw cɛ Mali armée bɛɛ ka da kan sisan n'a balima minnu bɛ kɔrɔn fɛ aw ɲininka i yɛlɛma dɔrɔn i bɛ Albatros mankan mɛn i yɛlɛma i bɛ Sukhoi mankan mɛn i yɛlɛma i bɛ hélicoptère Mi-35 Mi-24 an balimaw ni hélicoptère ninnu cɛ ka jugu ni hélicoptère ninnu baarakɛ nɔ a tiɲɛnikɛ nɔ de man ɲi bi an bɛ wagati min na parce que n ko ni drone y'u frappé a b'a dɔn u bɛ mun kɛ colonne de véhicule mana ni drone y'u frappé u bɛ girin ka yɛrɛkɛ de quoi parce que a b'u kunna ko n'u yɛrɛkɛra ko drone tɛ se k'u bɛɛ sɔrɔ donc u yɛrɛkɛlen u b'a sɔrɔ hélicoptère saba jɔlen bɛ n ko u b'u suit de i y'a faamu a bɛ mobili suit kelen-kelennin a bɛ mobili suit groupe la donc balimaw échappatoire tɛ drone b'u yɛrɛkɛ hélicoptère bɛ boli u nɔfɛ k'u suit un à un ale ni super Tucano balimaw bi Mali ka force aérienne à 50% a bɛɛ bɛ ka baara kɛ kɔrɔnfɛla la da bɛ terroriste ye lafiya to ye kan dɔ dira ma kan fila Tessalit ani Aguelhok o kan dira a ma ni ma fili a image kan ka bɔ bi est ce qu'il y a fait parce que bien le 30 septembre Aguelhok kan Tessalit kan balimaw a bɛna di armée malienne ma n'a dira armée malienne ma c'est une grande victoire c'est une victoire plus que symbolique Aguelhok n'a hakili b'a la 2012 o de kɛra sababu ye bi c'est à dire dimi min donna an ka sarasiw la o de kɛra sababu ye Amadu Tumani Ture ka fanga a tarakira balimaw an ka cɛw u ye kɛlɛ kɛ k'u nin di fu nɔngɔn k'u ti boli Aguelhok ba n'a ka cɛ don balimaw o Tessalit n'o Aguelhok o kan dira armée malienne ma a y'aw hakili sigi nin yɔrɔ ninnu bɛɛ ni Kidal tɛ tɛmɛ 150 km
les choses sérieuses ont commencé déjà. Bara mun kan ka kɛ a baaraw daminɛla donc bɛɛ ka i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi an ka to an ka armée kɔ an ka da an ka armée la n balimaw la situation elle est sous contrôle n bɛ segin k'a fɔ aw ye elle est sous contrôle donc ka nin yɔrɔ la an bɛ vidéo bila k'an balimamuso n'o ye Fatumata Batuli Ɲani a ka foli belebele bi yan a bɛ ka don fantanw jigi kɔrɔli min kɛ an bɛ wagati min kɔnɔna la a bɛ ka dɛmɛli kɛ ka wuluwulu minnu bɔ a bɛ ka dɛmɛ minnu kɛ ka se dɔgɔtɔrɔsow ma orphelinat vraiment a bɛ baara la est ce que y'a faamu ɲɛmɔgɔya tɛ nafa foyi ɲa ni min ye baara min kɛ wagati min na o ka fɔ ka Wuraduzus fo le premier opérateur économique min y'a yira k'a fɔ k'a bɛ transition dɛmɛ ni CEDEAO ko a bɛ embargo bi Mali kan halisa Wura b'a baara la donc n'an y'o fo an b'u barikada k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ziyara la Seku Lasana Kane ka ziyara Sekɔrɔ est ce que y'a faamu n'o ye sini ye donc hakɛto bɛ kuma la salut ala Muhamad merci.